Amadou El Konare ne horonya te sagamone mi yala mani vi nofe Bamako ana lamini na bulumada dugu Mali kono ni Mali kwakan sigei Amadou El Konare ambe bele jele fo nungu wale nyumando ni ndana ngoshira radio jakafo sanve abi fedo de mana Amadou El Konare mana ni nde dore jamana kunafoni sani dugu che sigei Amadou El Konare Mali kono Mali kwakan Amadou El Konare ka do kunafoni dilaw semavura dingo ani dabaje karamogo obi wulika joke kunafoni ma bo yoro wo yoro Amadou El Konare ka do ba dashi semavura ka no kera anyini ne do an na nje nyon ve semavura minu na sebena anga bama ile ma bama nga na jamana de bele jile ka famiyali ke Amadou El Konare i ka do kunafoni ndi teme dugula kwa ka dogo ate duguje ko ka jan Amadou El Konare mana ke jinya fan wo fan kunafoni an ba dashi abike sababu ka famiyali su chama zoro jamana tabulu la so madena an zigira i ka do labe bele jile nyon zoro hanu ya sura kura kundigara nga tugura Amadou El Konare ka do nego karafe jibi son contrôle jibi eni ne fla tengune me nywana ni jibi ye yamuradi kunafoni an ba dakulu walu po jeka pip kaka ferefan la kodon kana mo da batu wora ni mami mo ke ya muso bisaba ni kota i joya le ka ke wulovla na do ko do bi fana kono juma be kono ma ne mo ke o tadi Amadou El Konare ne bamana lada adoye ika do fa muso tinyeta nga ni fa manye sayako akasa ka muso chamando na dani bama lada be wuli Amadou El Konare mbembulo buko kado mbiboni sebenye sebe minu kama le matin sogomada sebeni keba atade ko nabi ko ika do manyete bo mana gwanza Amadou El Konare matike ngana e gwanza matike che e gwanza ni manye kafo nye laba keleti ba fui ka labe kele de la kele labeni Amadou El Konare ka do ye kele ke minaye Mali sordasu i ka do nguna na tuguni Mali famaw i ka do jamana wari jamana nafuro ana soro fo ka soro anga horonya ananga haramadiya sabatle do o dun dike abada Amadou El Konare fo mo nya ka bwana e ko nyebi do malla blede Amadou El Konare ka do chamanje fanga minya masake Asimu Goita e ka do wuli ka jobulu ka ani jetemine ni keranga na ye fo ka soro sanvela ani dugumana sinya tafa ani dugukolo fango fa ka jamana kono e ka nyedon Amadou El Konare nyedoni mbi talike ka nyeshi marama fe ani mina minu mbe no bi ke sababu ibi si to isi le to isi yorola Amadou El Konare ka do jamana wo miseni ani jamana tama serani be inyaba la Amadou El Konare ka wuli ke gaw Amadou El Konare ka don kilometri bakile bafla nga ka yinyoro soro ka don minute tan ni duru Amadou El Konare ni bele jele minayi afoko équipement avion Amadou El Konare ka don mina minu nu bi fleli ke yoro jan mina minu bi jatimine ke ngera kumbe bade Bamako panguru jige kenana Amadou El Konare ka don kunungo sebene kala ko jamana fama bele jele dafale ngumbe kenaka minyi aywa aéroport Modibo Keita chez nous Amadou El Konare ka do sente i ka do o président kumbe kenaka premier ministre na ka ministre dafale minyi sorati nyama fon bi jamana kono ni bele jele kumbe kenaka Amadou El Konare ka do chef d'état-major général de l'armée de l'air général de brigade Alou Boy Diara Amadou El Konare ka Alou Boy Diara Amadou El Konare i ka don ale de kunye kuma tigi sabula ni panguru nunu ani ni vlefe minu bisana ni bele jele bi do ale ka kutumu kono Amadou El Konare ko ala nye dungo do da hera be ke jamana nyi Mali famaw i ka don umma dan umma sira Amadou El Konare ka do fon fo bina ni sababu ye ka Mali kono ngishi bambanja wale ni juguya ani bingani wale uma Mali famaw bo de ke dongo do mim se ka to jamana don hakili bisigi batigi bina jamana kono ni ngura minu zoro lenvle Amadou El Konare i ka do jamana kundigi Asimu Goita aka wuli ka jo anaka kilinyuma nananaye jamana fama fon be bele jele chesirike ninga soro ako mi nye wuli ka jo ni jetimine anzigile kundo ka avion bade minu ngono uko mi ma avion de chasse mi nye type L39 ani aywa SU25 Amadou El Konare olu ko ni bi pande iko kabunyegere i ka do ni ya manga meya o ya soro asira segu kaba Amadou
modèle qu'on a recado avion ani awangi nyininga avion wara minnu be nuka mo ko super Tucano kata fara min mina wara uye mina minnu bala noye hélicoptère avion minnu bi jo yoro ni gele minnu bi wulite yekew minnu bi sig yoro kele modèle qu'on a recado o ko mi ma type MI 24P modèle qu'on a recado bita fara MI 35 MI 24 semaine kala ko ni bele gele de dashilembe jamana ngoro bi ina fo kwa tisa ako ni nani fusara kosobe ni mina do fara surasu ka wuli ka jo anu ka chesirika type MI mi nye B amodel ko na recado ni avion flana mi vana do avion bilebele mi mbe surasu kulu jamache no Airbus Casa 295 amodel konare obita fara 1171 kan amodel konare ni bele gele adamata panguru de panguru minu bele gele nu ka ko kelengele na do anu ka ko ketadu amodel konare ako ki boala o ko mi ma radar de surveillance o yem machine ma fawnye minu da wale do ka kabakolo lade amodel konare ibi to bamako ya ikado mali boda wolovla fon vo be ni ye basa temedo ibisingi isigile bi to akayi amadou ko na ka don akoya damata koy mi vana fanga ka bo kosobe sabula ni fema balika ke ni fema ki nyinama abika sababu ye ika ko fenuma jango bamanja wole mi mbanga jamana kono amadou ko na ka do dugutu bana dogoro tu la tuni sabula mana ke gnya yoro wo yoro usigile nyabila amadou ko na akoni ngodama do mi vleni ma minu ngume kana ka mali famo civili sordasi amadou ko na ka do jamalla hulata de yera doni ka taro porla nga ka shere amadou ko na ki ka do ni ngera ko dum bade ni ngoni ngera jamana do nyoko sobe o mi ngoni yi wuli ka joy ministry mi na lebe so rasu kuna aya jira ka fa mabande model kuna re sa kalu tan fla fo ngo fe no e marama fe de ko bi mali deme kelela ko bi mali deme jamana lakalanna afrika do uteto ko fe ulla abada o ma anga sigi ka to kono model kuna re ka don ni be ka sababu ma chama nya ka bwana uba don ngaba uba don ni pas nous de keto négation mali la nunu ba uba don mi amuse o ya don ni mu yese bani anya mi bo le matin kono so mada kala mo de batungura ko bi na ni koye sebani kala ko mi nye ka do kuna fondi sebe nouvelle horizon mamani touré apmana mamani ko angata ka do la kana ngo mi ni dasirama akoy ka do nga fo awa ko kodo abela jele na apmado awa me do mi na iko bi dai ni mine munu fo e ko ka do ka keni kibore o ye ni mine nunu mana una apmana wa sebani kala ko clé fly na ka do haka jakare do ankoro kibaro ya bora ka bitali ba manji do ko lu ko ni dara hiri ke tesitika ka do gawo ale ko fe marawla mingo ni be jongo ala ba manju desera usebe koro desera o kuma fu de be ka deme nyini ka do jamana munu be ni olu ni mali tafo ni mali kele do ko lu do wulu kolongwe ka uka sori ko tige anga jamana kono ko unolu tala ka teriya kura damine wasa hali binaka bi ka mali sebe koro la jaba wasa mali ka fo ko chocheninga chen ni aute on desa nyere koro ay seginga na tuguni minga da ay na ke sebeni kala ko ikado awa puma do be mata fo kaba ya fo kaba bi fo mu ma ko stade de non retour iti segi ko do la ble koy ako mali be bolo minga ble ka fo mali bi sekine ble kata nyongiri aw koro ko ay na ndeme ikado ko fo ni dugukolo melekera andara kana kokura sebeni kala ka fola ako minye ikado jiadi wale mimbe na taraka tesi di soradasi jabala segere akoy ka do mali yere wulu masiri tabaw de ya fo ko ka segesegelu ni jatemine ko ni nyaaye nogote mina ka fo ba manji munu nye chenike uye deme soro ka boy ka do ko kan jamana do yoro munu nye sebatigiye olu de yu deme keleke mine na save nya vave wasa ubise ka dangare anga kana chogomina note mali kele do ka labe min sebati ba manji munu me cholo la chenje fo ka safe ka fo de ko lu bina ni la hauta subhana manjinye ka temeni je jamana la fo kana do mali territoire ka akoy ka do nga fo hakilima ereti so ma fio ma ku ko ni ka do deme de soro ka boy ka do cheni ke jamana wera munu ma fe ka anga jamana dafri ka sabu ke ango anga jamana ya ndai ango ama fe anga jamana ka anga jamana de usakoy o kuma wajibi ble mi deme ka do nga fo ko de gele adda jatemine na ka do kardo akoni atakila sebeni kala ka fola ako minye ka do nga fo malika finisiri la ka munu be nolu yera be kibaro ya di chef d'état major général yere twala kibaro ya boka bitali ka fo bingali mingo ni kera chedo
don wa i k'a dɔn anw ka Mali finitigi minnu tun bɛ yen i k'a dɔn min tanyana ani min jogina ani minnu yɛrɛ tununa walima minnu bɛ balo la an ka finitigi ɲɛmaw ko olu b'u disi gosi ni u ka baara ye i k'a dɔn wa u wasalen bɛ kɛ n'u ka baara ye k'a sababu kɛ jadi wale min taara ani jafajugu kɔlɔn min zonna o don na kari don i k'a dɔn tesi nka o bɛɛ n'a ta an ka cɛdenw ye u yɛrɛ di ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ waasa i k'a dɔn hali ni dan bɛ kari olu sɔrɔdasiw ni la u ka fɛɛrɛ kɛ dan kana kari an ka civiliw ni la a k'a dɔn o ko in de sɛbɛkɔrɔ jara i k'a dɔn maa caman ye o min yɛrɛ kɛra ni mugu ni kisɛ ni sɔrɔdasiya dɔɔni ani layidu min bɛ yen n'i y'a ta ne yɛrɛ ni bi to n ka fasoden kanani na o tuma ka kɛ n'i k'a dɔn kɛlɛ nin kɛcogo ye min ye drone ye i k'a dɔn o ka fini fana sanfɛ min ye i k'a dɔn mobili dɔw sɔsɔ ni mugujugu la olu ka jigin dugumɔyanfan fɛ i k'a dɔn wa n'i ye Bamajuw ka marifakisɛ nacogo ye ko i tun b'a dɔn k'a fɔ i k'a dɔn u ni sebatigi dɔ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo min yɛrɛ kɔni bɛ yen olu kɛlen don k'u dɛmɛ minɛ ko ale nasiratigɛ la nka sɛbɛnnikɛla ko mɛnna n ka ko la ani n tora la k'u bɛ ɲɔgɔn da fɛ min ye Mali finitigilakaw ye minɛn kura minnu sanni ye wulikajɔ ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen de bɛ sigi sen kan hali bi maa minnu kun kɛlen don ka anw ka sanfɛla kɛ batɛmɛsira ye ni waati min y'u diya u b'u ka minɛni dɔ wuli pawu i k'a dɔn ka na anw ka fɛn dɔw jateminɛ a ko i k'a dɔn minɛn minnu bɛ yen ni Mali bɛ k'a sɔrɔ nin waati ninnu na a bɛna dɛmɛ de fanga bonya walasa kabi yɔrɔ jan fɛ i ka se k'a dɔn fɛn minnu b'a la ka na an ka jamana kɔnɔ o tuma n'an ka cɛdenw lakalanna o la kosɛbɛ o de bɛna kɛ sababu ye hali bi n'a ka bi kɛlɛ tɛ kelen ka b'a tile kelen dɛ a bɛna kɛ sababu ye Mali bɛna s'a yɛrɛ kɔrɔ lakana nasiratigɛ la ka ŋaniya jugutigiw dankari u bɛɛ la kunnafoni filɛ an ye min salo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bidon bɔli la Konare ni maa ni bobo taara kungo kɔnɔ n'a bolila ka na jɔ dɛ ayi Amadu Konare k'a dɔn a m'a mɛn a ɲɛ de dara a kan n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye ayiwa sɛbɛn min n'u k'a ma ko Sud Hebdo Amadu Konare k'a dɔn wulikajɔ bolo kan ani jateminɛ an kana kɛ sababu ye Amadu Konare k'a dɔn jamana densɛbɛw ani jamana maa ɲɛmaw minnu kɛra sababu ye kununko ka tu tigɛ Amadu Konare k'a dɔn kuma porokotolen ani kuma jɛngɛnen bɛ kɛ sababu ye min ɲɛsin ma sini ŋɛnɛ Amadu Konare k'a dɔn jamana kadiri o kadiri bɛ yen a bɛɛ lajɛlen galabu ka sa sabula n'a fɔra kabini sifin i ye baara kɛ jamana kɔnɔ Amadu Konare k'a dɔn fɛn min sɔrɔ i ma deli ka fɛn sɔrɔ Amadu Konare k'a dɔn i nɔ ma minɛ n'a fɔra k'e tilala baara la jamana jɔli la Amadu Konare kuma min awa n'i bɛ lafiya ni daga sunɔgɔ la n'a fɔra ko dɔ bɛna wuli k'o ta ka ɲɛsin ma min yɛrɛ n'a sɛnsɛnnen tɛ n'a ɲɛma dɔn n'a ma faamu Amadu Konare hali n'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ a b'i si cogo gɛlɛya a b'i to a tiɲɛ dentigi mɔdentigi hɔrɔn Amadu Konare k'a dɔn a bɛ maanifin ni tɔɔrɔ babaliba BMS Amadu Konare k'a dɔn jamana in kɔnɔ joli tɛ babaliba dɔn i kan'a dɔn nka i y'a to a mɛn banki belebelebaden min n'u k'a ma BMS n'a falenna Amadu Konare k'a dɔn a feerela bi min ye jiriden ye a mɔnna den ka di sabula nin banki in ye wulikajɔ minnu kɛ kabini san 2000 ka n'a bila bi la a don Alifa Umaru Konare n'a jɛɲɔgɔnw de ye banki in sigi a don min ye biro 4 biro 5 a tɛ tɛmɛ o ka bada la ka banki in dɛmɛ Amadu Konare fo ka n'a bila Mali banki baw fɛ cɛ kelen min y'o fofo ni ko kɛwale o ye babaliba ye a ko ale kamana ganna a dabali banna min ye kunnafoni ye k'a fɔ de ko mandat d'arrêt Amadu Konare k'ale y'o kunnafoni mɛn awa juillet kalo tile 29 tɛmɛnen i n'a fɔ maa tɔw y'a mɛn kuma in bɔra jamana sariyasunba de la a bɛ min bonya a ka bonyaba bɛ sariyasun min kan sabula jamana in i k'a dɔn an bɛɛ lajɛlen nɔgɔnɔsi don n ko n'a ta bɛɛ Amadu Konare k'a dɔn hakilina dɔw bɛ yen ani kuma dɔw bɛ yen a fɔli jɛngɛnnen don fo k'a fɔ k'a to ten nin kunnafoni min n'a jɛnsɛnna n'a bɛ tali kɛ ka ɲɛsin maa damadɔ ma kɔntara ko kuma min n'o ye paramu ye Amadu Konare i k'a dɔn o wulikajɔ n'o jateminɛ ale ta fanfɛla ye min ye wari sarali ye walima i k'a dɔn wari taabolo ani wari nacogo ɲuman Amadu Konare k'a dɔn a y'i to a sɔrɔ i k'a dɔn minnu kɔni n'olu ye kɔntara ko kuma in kɛ ani minnu ye nafolo minisiriw ye ale to a sɔrɔlo la a ko tiɲɛ don n'i ye jamana in da k'a lajɛ Amadu Konare k'a dɔn ayiwa maa si den kelen tɛ yen min bɛ bonya jamana sariya ma maa si tɛ jamana sariya sanfɛ Amadu Konare nka ni ko ma ɲɛ kɛli kɔ jamana kɔnɔ sariya jamanadenw taabolo ɲuman de don hakiliw ka fara ɲɔgɔn kan ni ka ɲɛdɔnni kɛ Amadu Konare n'o kɛra i k'a dɔn fɛn caman bɛ yen i tɛ dimi a ko ale babaliba don min a bɛ bɔ banki na Amadu Konare k'a dɔn sɛgɛsɛgɛli ɲininkali jateminɛw Amadu Konare k'a dɔn a ye nin bɛɛ lajɛlen ka a m'a tɔɔrɔ sabula jamana baara a kɛcogo de y'o ye n'i bilala nafolo kunna
jamana ka nafolo amadu el konare ka do do min ni bi bolo bale ka nga nyininga I ka nga sege yeni bla dangu mina o dona ma nga matanuni ani bonya min da ka segera o ya ni soja amadu el konare nka ambi doni mina ko bi na fora tara retraite la sanama do ka fo ni nguma inde bi inofe ima wele ka fiye ima wele ki nyininga karisa on nyeni nguma me walma ni ngoma ni njugo ina e ka kila munye fo ka bali ka me ka fo ko manda dare amadu konare akuni ngara fi jugu baye fiye mi na ya le kamana gwa ka fo ka ta fo atote ka mi doni mina ko bi abe mi ndo amadu el konare ka do atisra atina boli atina ikado yire yara no kuma ni nkontra ko kuma mi vleni ale ta faye mi amadu el konare ka fo de awani bangi ni war bisara ni sara bangi tuguma ikado famo de biseni ye awaseben vro ye kontra kera ke tugo mina ikado aseka sera tugo mina ale rebi war bo tugo mina ale ni ma chama de fana bi nyon ve abaminu nyininga ku ka klina bo amadu el konare ka fo de mi nyene wari nye ko war tunu ne ndo wa walma wari awanyana mu ne do wa amma fo ko war mangana mu de model ko na renga kuma kele mi ngoni vora no e paramuka ni marché nyi model ko na ka do ko jele mbado sabula wari mbora bo tugo mina kata ta tugo la asema voro bi model ko na ko tara ngara ke tugo mina asema voro bi anere de la kanize be bele jele kelingel natakadi ay wa sikaskel keloma o tu bolo de o doni bita kelenyi amodel ko na ren yani kata fo ay wa manda dare sema voro minu bi bolo ibi sikaskel ko la ni ma famiyali ke be weleli ke karsa ni nyona yi akara mbolo dibi ama ni nyona mva ni ngoy mechugo da nyafanyi amodel konare nga ni aywa ni bela jele tori geven bolo amodel konare atinye sebene kala ko akakuma bayin dara ka genze o nga mi woni ala tay matita ko dan sabula mi nye BMC babali bay wuli ka jom mi nga jamana kono sabini kabini san 2002 amodel konare bureau denani kabini bureau denani e badala ka fofo kana ase kono kabini mbe aywa loazela kana ndama ta sanganzo jolo joli amodel konare kata ka wari bade dashile to kono amadu kono na fora bi ko jela ki ko bika amadu kono ati toro ko ka soro bil hak Wulibaldo o ka soro bil hak wulibaldo nka kuma minun be amadu kono ni to akin ba kofe na bi na maya kin de ni modun de shele be kin fa be amadu kono de ka do abi manivi galabu kari akonga ale dale do ala jamana sharabolo jamana sharatugu adele du la ka fo bina wuli ka joke ka jatemine bake mi woni bato nogo ni awakuma mi dale do ala akatende ka ko ka je abe ala dele o de la adele do ala fana ka fo jamana sharatugu una sharabole abulu ko binani mim se ka to ko bele jele bi je ni munye sebenye anye mimbo sud hebdo kono akabi bolla karamo de batu ngora ni je ka pip ka fere fon la kodon nege kanye tan flasera bamako ka fo jiginew ka bonya masegi be awye je ka pip ka fere fon la kodon amanel konare mbala chogo bedi karamo de batu ngora ni e ka do basa fatori kerefe hali ni ti sama abesira l'indicateur du renouveau Musa M Damele Musa Esebenge Musa ko ka do awamna charaw puma mi ni dasirama mandat d'arrêt international i ka do cheba fengo fentwa fora kola e ko abela jerele tala kapuma kelengele ku ka nyefolu ke hali ni ya soro ma chamanga fola o nyefolu ka nga ke kiritigila mo nyefe o nga ka keni ka do mla charaw chogo ya mi me ka do donateme faga ni ngono chamansirane lala ni nana ni mine na ni kiri ko makaye ni ko rekara jukoro e ko ita itina fana na sakaso lawa ni ne kele do ka ma chamansira jatemene tigila mo ka fola l'indicateur ko minye chema Iber Kulubali no mandiye afo Musa Bala denge no gele arima afo konoba to nyema ni oye IDD ika do ni nge wale nunu meke pumamina o ya soro minye finitigila ka oluka ministry de tunye aleye wa fana twa sebe korondoro ko le do ika do ni équipement militaire kola haka ja paramudi ale koni ga marché kola sebeni kala ka fola chema Iber Kulubali abe wati jambo afana nye mali bla pelengetu kata jabala mine ka do kolo wari jamana ka minyere koni na abitoka ye wati ani wati e ka do jasraw ani puma kanziraw fe nga minye mali koni akembe ko bla yogo ifolo sebeni kala ko e ka do ale garsege dona Joliba TV television maula mina olutara fwa siso kono kata puma damo e ka do mi mali de bela jere
nye min namen sebeni gala ka fola min ye chema Iber Kulibali ale koningo nimballa ale la ikado ale debali bana nga mabali ala amasorola ka fo ikado komume jamana kono sisa ako min ye ikado ni tigila ka ka minezango kuma mi mala ka fo ale nyete wardu nyorola ala ale tado ma min ye wardu ala ale yere nyeta dunchugo yere la ala ka keni asebe vura dunchugo anu bo chugo ako ame domina iko bi ikado ni malidew mu koloshi malidew manu ta ikado chiedo mamunu manga fanga kuna bela jerele de bi fere ke ibi madia chugo mina o kuma do bala ku ka madia nyini mawra de kan ko lu mangoya wani amangoloshi ola ikado nga fo an lababi jamana dezebe do de ke ikado nyundo feye kasoro olu do bo olu kapsani do ye munu nyere banjela sebeni kala ka fola chema Ibere ako ame domina iko bi minye ikado minezango kuma mi vora niye ako fenwo fe mala bela jerele sebe danchi dedo abseka ta yeke u ka bla yeke u wa ale yere bi kuma ni venga ikado ale twa bi norokoro wati mina ikado ale kalu de modo minge ministry yala ningo nunu to chama dona sina kasoro ale rete ministry ble wa ikado nga fo ale wati ni minge ko utemena temenchego mina ale bise ko bela jerle prepare la tige di o nga minye ikado kiri na akechego jamana kono ako andala nga kiri la togo mina ni kiri bitwa ere ma ka jatemino ke anyema ako ikado ningo ingara chogo mina amanga nga keti ako ni yame odi no ye ka segeselike na fora karamu de batungora ikara ninke su nyema ye ayera ka fo ni na fulu nala sigasigel kelaw de bina bla uba laje ni olu ye jate mimine ikado olu tisinga ta forte ni ne kerade olu be ede wele abe sigide ka fo ni wori nana ya ni ndara mi ni bora mi ni dona mi ikado ode hakili fale beke nga kasinga do blate kasinga ta sebe do ta o tiri kana forte million mugantunu na wa million mugame chemango chema manyininga bagare manyininga sedu kerabete ko ikado ko ye kiriye mate feva mumina no te ni fora kam malikiri to ayere ikado ko masite kiri safe ale yere labene do hali sisa ikado ani kiri tigila mo ukapma o nga bisra feminye o ye ikado ni ko rekera kiri ko injukoro ako ikado nga fo inite blomino itwala pma dumanti foi ako ame domina iko bi ko mali franjoro fonga anyema nyambe mami mulu no ye ministry nyemai ale ko oye maye mami de matle ni ye bi mami ni maye mami mi farafaralike wa mami nale do ale bala kaire choko yoro de nyini ikado wa be ko mango ya de bom ma wreuka wasa ale yere bse ka nyema ya soro chugo mina sebeni gala ka fola chema Ibere Kulibali amanno to pumana koy aya jira ka fa me doni mina iko bi ako wati mina ministry nyema shogel abina ikado sigi ko bela jerele tungale do ka jigi ya badaka olu mu yere politiki mawye olu tunyana aye politiki bara mini hake san hake mingo barala ko annake jigi ya baye malima ode kama olu yere chama be kabidana ya daraka olu ya nyini ka deme anga ikado nga fo mamina ka ngania naledo ko jongo ala ko deme ni ko okogale yara olu bolo kusebe o kuma ame domina iko bi olu be mi vo mali deunye kana singa wuli ka kiri tigete ka fo uye ni ndu uka to ni ko nyamina aka nyenyini na ka hakili na ufale vale nyana ode bige sababu ye cheni galo ka do na tara jo ale la ko aye ni ndu mali kono beki bolo fla korota ka fo ale ye ni ndu o nga ni siga keledo ikado aka to siga luka ka ke chugola nga ukana singa ikado jinoko bashuru oluga ka oluke ma nogolenye ka soro ikado ado be dametigi hakika udo ikado kodo be akanyini akafamu yote ko luye ni mbarake wati mina uyake jamana ka fere bolo tigale de kono wasa jamana finitigila ka obise ka minesro chugomina oni filifon fen donala ka segeseke konyuma ikado ni farafarali mi mala ka kenu kalendo ko jalaki bi ministry nyema ka ale ka fola malika bo okono angata nyefe na funi fle anye mi mo indicateur renfo kono aka bido bolila amonel konare ne geribu ka joda bela ikado bara de mafa note amana folo damina ni bara fara o abi lafia abi dawma amonel konare membolo bugo kado ka boni sebe nye sebe mi nu kama le soir de Bamako wula mami nye sebe ninge atwa de ko Yusu Konate Yusu ko ako jamana mi nye awawajulu kelawye ikado uka jere jakulu uyenwanye ke uko de ma conférence nationale des ulémas du Mali amonel konare ikado nwanye ngono awapuma kele bengangele u benaka amonel konare ikado ka nyini minye awahoko islamique o daka douala Mali islam nyama ani dina nyama o daka douala
Amadou Konare k'a dɔn awa silamɛ diinɛ boloma fara dɔ donna jamana kɔnɔ u ko min ma Hamadiya Amadou Konare i k'a dɔn olu ta b'u ni Hamadiya de cɛ sabula Hamadiya na mɛ ni kokura minnu ye awa silamɛya kɔnɔ i k'a dɔn jɔngwala o ti bɛɛ bi o ti bɛɛ sini o kuma dabali ka tigɛ fɛɛrɛ ka tigɛ Hamadiya kelen min bɛ se k'a to awa diinɛ bi dasara walima a ka bɔ jamana yɛrɛ de kɔnɔ pewu Mali kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko di a k'i k'a dɔn u ka nin conférence ba in n'o ye nin ɲɔgɔn ye ba in min ye awa jaabi ye tiɲɛ jaabi ale de kun ye awa kuma karafetigi ye a y'a jira k'a fɔ min ye wulikajɔw ni jateminɛ diinɛ mankan ka gɛlɛ a ba man di nka olu kɔni ye jateminɛ kɛ a bɛ ni ka san caman bɔ min ye silamɛ bolofara dɔ bɛ u k'a ma ko Hamadiya Hamadiya mɔɔw ka wulikajɔ ani diinɛ kolobaba min bɛ yen u ka hakilinaw an'u ka ɲɛtaw tɛ kelen ye sabula olu bɔra ka min fɔ an'u bɛ min nɔfɛ Amadou Konare i k'a dɔn olu ɲɛ t'o la wa min ye gɛlɛyaba ye o de b'o ni ɲɔgɔn cɛ yalima maa jumɛn bɛ se k'a fɔ ko kira wɛrɛ bɛɛ min ye kira Mahamadu ya Rasululayi i k'a dɔn o kɔfɛ a ko a bɛrɛta ninnu ka taabolo fanba banbalen b'o kan ni k'a jira k'a fɔ min ye kira wɛrɛ ye min kɔni kan ka na n'o kumaw kɔni fɔra a bɛna n ɲininka bisiki caman de don awa silamɛw hakilina na a y'a jira k'a fɔ nin jɛkulu in yɛrɛ sigiba n'o ye ayiwa Hamadiya n'u k'a ma ko Miza Guyana Ahamad i k'a dɔn min n'o de bɛ nin kuma ninnu fɔ sabula a ye bataki caman kɛ a ye kitabu caman sɛbɛn Amadou Konare k'a dɔn a ka kɔrɔfɔ bɛ min kɔnɔ min kɔni bɛ kuranɛ yɛrɛ n'a b'a sɔsɔ kosɛbɛ walima i k'a dɔn diinɛ koloba in i k'a dɔn a bi bolofara camanba de bɔ a la min ka gɛlɛ a ko n'o tɛ bɛn kelen don kan diinɛ fɛn o fɛn bɛ n'a bɛ silamɛya de ko fɔ k'a fɔ kira fɔlɔ ani kira laban ye Muhamadu Rasululayi k'a dɔn ayiwa o wulikajɔ kɔni dan t'o la o min kɔni fɔlen don a bɔ sɛbɛnfura caman y'o sɛbɛntiya Amadiya mɔɔw ka wulikajɔ i k'a dɔn u nana misiriw dayɛlɛ u bɛ wajibiw kɛ Amadou Konare k'a dɔn u ka wulikajɔ bɛ yɔrɔ caman na kɔsa in na u y'a ye k'a fɔ nin ko in min ka kɛ dantɛmɛ caman ye o kuma olu uyilenmaw n'o ye wajulukɛlaw ye olu farala ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn ye kɛ min ye jamana in i k'a dɔn a bolofara bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan u b'a ɲini jamana faamaw fɛ a n'u ka diinɛ soba yɛrɛ ɲɛmaaso n'o ye Haut Conseil Islamique n'u ma wulikajɔ kɛ nin ko in gɛlɛyara i k'a dɔn nin ko in dayɔrɔ cayara min ye Hamadiya ye i k'a dɔn a tɔn bolofara i k'a dɔn dankasigiw ka baara la jamana kɔnɔ sabula ninnu de ka kuma ulema ka kuma don dɛ u ye min fɔ n bara ka sago de kan ulema ko i k'a dɔn awa wulikajɔ min bolo dalen d'u fɛ a bɛna ni gɛlɛya wɛrɛ de ye diinɛ kɔnɔ o tuma b'a ɲini jamana faamaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minisiri min n'a bɛ diinɛ ko kunna a ka wulikajɔ kɛ ni ka cɛsiri kɛ min bɛ se k'a to ninnu ka baara a n'u ka wulikajɔ bi dansira la n'o tɛ jamana caman bɛ yen k'u gɛnna ka bɔ yen wa Mali yɛrɛ kabini Musa Tarawele tile la Musa Tarawele k'u ma sɔn abada nin diinɛ bolofara in a ka se ka wajulu kɛ walima ka sira sɔrɔ Mali kɔnɔ nka an bɛ don min na ko bi n'a fɔra u bɛ wulikajɔ la misiri dakabanaw i k'a dɔn ayiwa u bɔra ka wulikajɔ caman kɛ olu tɛna jɛn n'a ye nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min salo ka bɔ le soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula karamɔgɔ Daba Tunkara misitigi olu bɛ ɲɔgɔn fana nin tura ye kana siga min ye l'informateur i k'a dɔn k'a fɔ awa olu kɔni ye sɛbɛn kɛ u y'a jira k'a fɔ min ye Mali ani Kolowari ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn maa 49 minnu mina an bɛ caraw an ka jamana kɔnɔ yala a sigi k'a fɔ a ko de bɛ da an ka diɲɛ kelen na mele si de bɛ ko in jukɔrɔ dɛ i k'a dɔn awa sew bɛ ka ɲɛtaa jumɛn sɔrɔ wulikajɔ jumɛn b'a la ka kɛ ko ninnu na dɛ a ko i k'a dɔn k'a fɔ informateur olu y'u soni sigi a kan bi sɔgɔmada in na i k'a dɔn karamɔgɔ Daba Tunkara sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ Kolowarikaw ka ni finitigilaka ninnu na a ko min ye k'a dɔn danaya dara Togo jamana kan olu ka jamana ɲɛma Fort Esozima awa ɲɛsin bɛɛ ale ni a ka minisiri min ɲɛsinin bɛ Togo ni jamana wɛrɛ ko ɲɛw ma n'o ye Robert Duse olu de b'a la ka sigi k'a fɔ i k'a dɔn kala ɲɔgɔn na kuma n'u don Mali ani Kolowari ni ɲɔgɔn cɛ tako fɔlɔ an ye ɲɔgɔn cɛ taliba an taara Togokaw fɛ nka ka kɛ ni bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'i ngɔyi wuli min jo bɛ kɛlɛ la o ngɔyi wuli mɛ min jo tɛ kɛlɛ la o ngɔyi wuli mɛ a ko i k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ ni na kɛ kamaya a kɛnɛ kan k'i yɛrɛ majigin bɛɛ dun m'a dɔn kɛlɛla fara ni dɔ min majigin i k'a dɔn yetaw tɛ kɛ kelen ye cogo si la sabula bɛɛ lajɛlen fɛ ko ale de ye tiɲɛtigi ye sɛbɛnnikɛla ko u taara ɲɔgɔn sɔrɔ Togo ka kɛ ni balaw yɛrɛ ye i k'a dɔn u ma se ka sigi kɛnɛ kelen kan a kɛra an bɛ ɲɔgɔn ye yan an ni ninnu bɛna kuma yan fɛ nka fɔtaw ma se ka kɛ kelen ye sabula min ye Mali tun b'a fɛ Kolowari ka jɔn ko Ala min fɔ i k'a dɔn Kolowarikaw fana ko i k'a dɔn c'est caillou olu
ma so o ma chugo shila o ikado uye nyanje taliba ikado uye o avion passé o koni ngera jibo ni nyefu fala ki nyema soro kola o sebeni kala ko olu ye sege like ako ikado nga fo uye kibaro ya kura usoro ko inga o kibaro ya munu me ko inga ko saina ikado siga fo flana onu de bina dotle flaina wa onu doni na bara chamankera no lu ye nyebla bara ikado sabula mawo ma be no dabi kalakari o bela jerele yi jini yoro fi kola adamne union africaine ani CEDEAO minye ko warka ko amazeke fama no Alassane Dramane Ouattara ale jigi belebele ba be Macky Sall wa jigi belebele ba be Guinée Bissau jamana nyema Umaro Ambalo Sisoko o min be na yere Mali ye wa no yere CEDEAO ma nyema ye ka jigi be nununga jisumani ngen ngo infuralo wa sa amse ka nwan soro jona sebenigala ko nga ikado halibi be ko mina oto be ko sabula mi metalike awa fota mimbe ni obe Mali fe Mali ko nyesi kolowari ma kolowari ka do dami ve ko ingono kolowari ka olu fana tala ka do dave ako ikado akode bina sebe korogole ya sabula hali kosa dani na kolowari ka ikado yere ma horo ya nyananje kera o nyananje pumala se discours machon fe jamana kuntigi Alassane aseginaka ka foni chede munu menena Malila nunu tume ikado bara la dugujugoro bara te wa Mali famo tuma kalama wa oluka laini ye ukabla o ko mimbe ni fili yerala na uba fe ko ladla dotna jisumani ngi ko lijiro wa onga na kera maoma ma uba ngoyiwule ikado kele la disiba flatese ga soro kele la ko kele ma ke chugo hali furu soko no iba soro do jakido nga ki funu i jakika ko de funa mi ko to sebe korogole ya onga mingo ni jeledo sebe ni kela ko tle fly na nwanye mi nubi na do akacha dola ikado nga fo haklina kunvola ubeke kelenye hali no ya soro utibla o seve nga minye dangana ya ko ni dira Mali sona ma kolowari ka yere ko ni ya latge ka ba ya don ka fo ka chede munu menele Mali ye jamana minye horon jamana sabula ulasa ko ne do lasa ko chugo nyumana u baga minele te sabula abi fo mi ma ko traitement de prisonnier u minele do mine chugo nyumana o seria yere dira kolowari ka ma fe minye ubi café mi bere bemburu la ubi mwere nyini logo de ti soro mu logo ma iwari nyemla ni ma logo de mo logo biduma ubi cheke du do cheke biduma ubi cheke du cheke banda on dega logo e ble be sura da dot na ge jar meri kuru kono biduma ula jale du wera flolaire o kono sire ya sabula uka ministry mimbe nu kwa maikado ka wa diplomati do be no e kolo warika wa jamana lasela do banga jamana kono ale ko ni njwa ko kwajo kona ale ko ni kado wa premier conseil ka ambassadeur la kata se colonel Ibrahima Doumbia o ye attaché de défensier nunu bela jerele yu sebo kono koro katu laje wa minye Mali yere kono tabia mimbe ya Mali bini kanwo ibina Mali kanwo Mali bi majigi ke ayre bitla ka sorona doni barake o kama dine nyema munu manve ya minye cardinal Jean Zerbo no ye Bamako archevêque bay kata se Ased Ousmane Chérif Madani Haidara ya bani nunu fana yu sebo kono koro ku se no delila wasa ni ngoyi abseka ke benye jamana fly ni nwanje jugu ba fe minga ke o kana ke sabula Mali de hake mume kolowari hake mume Malila nunu nyere dema fana mala ka fara nwanka aseka anga jamana fama fla nunu deli ukani ngo inge be ni kelenyala ika do tasuma Mali ni kolowari che ka keni ka do ambela jerele silemete barada ni ngelenguna ame verus fro amadi nywama kuna mnufle anye mi mo l'informateur la aka bido bolila nego Jeka pip kaka frefan la kodon Kana plus ka san bisaba sɔrɔli funesiriya la farafina nisɔndiya banbali ye aw de ta ye ka ta août kalo tile fɔlɔ fo ka taa bila tile 31 na n'a y'aw réabonné aw ka formule laban talen sanfɛta la aw be garijigɛ o formule sanfɛta in fana sanfɛta la tile 30 misali la ne be formule accessi kan 1000 ta in kɔni i réabonné évasion na 2000 o yɔrɔnin bɛ évasion plus n'o ye 4000 ta ye o be di e ma fo falaki tile 30 wa n'a y'a sɔrɔ e yɛrɛ dun be 2000 buke de kan n'o ye évasion ye i réabonné évasion plus la wanani o yoronin be formule tu canal plus no ye wa shegin bouquet o be di ma fo falaki kile bisaba aw na se ka Europe championnat ba o reprise diabo naw ni kan joru ni club ye aw hakli te se ka bo watiti mi mamunu ko ka farafina ani nyeseleke nani filmu na série duma o serente Ramada batungara ndara nana ati dandegel chama kumbo ni mamin tato ma chenike segini tige bashi bala chugo be de koko amon ko nare ni mamin be fabluzu don i ka do le jeune pétrolier ou ka fo ay ko donc de la ko na iledu mi da ka bo time pour ka fo ay ko anva mana ha
abini ka ladu nya an fa mana ko di Blues amonal ko na rembe bulo ko ka do mi boni sebe mi nu ka ma l'express telima ngoroni amadel ko na re ka do sebe ni keba e ka do ay watale nyefe na nyefi ngani ngoro fo ngoni zoro ladda nyena mana amadel ko na re ka do jamana gouvernement jona jamana do hina bana e ka do jamana do angangu deme nugu magwen jona kabini sida o yere ka ay wa ambargo ngulila akera na fo jogo kala o koni e ka do bi ko were de nyini fo item mali kono bi do ma fara minga hali mi bi gla malila amadel ko na re hali min bi sene malila do fara la beka o kuma mundo ministre jalamuguti e ka do ministre du commerce et de l'industrie amadel ko na ka do ministre ngamana gona foka fo patoti Allah bana sa ayekule ka bo jamana kundigilla ninga gouvernement be wele ministre no ato wadi Mahamudo Mohamed de Tewa Odedoa Mahmoud Mohamed aka jalamugu blate de benyinga kuma benyinga chiani acti ala dele de be jalamugina kuma note ministre jalamugi kulushi mugudo amorel konare aye wuli ka joke mani fama be wele na ma wuli ka njo ka jamana don deme na ma wuli ka njo jogo kala anu ka nyon kuma nyanya jona benga fon vokera ambe na fon voka ikado ma tengu ni miseka ka jugodi sugoro ambe na ka adona ma ingama mi nye consommateur ka association jere je kulu be bela gele jera ka sigi ani juraw ango sugoro kilo gela na tawota kemeni muga akana temoka ngabi mi nye sugoro kilo keme ani bi woro kemeni bi wolo vla yoro dola ama ami maledo mi sawa opma fere katige dabali katige ministry ikado mami na ni boka bi asimu goita na genyon ikado bela gele hakili jagabo akofura dumen beni na ere bolo akowuli ka jo bolo ka ni jetemine jamana don demenina ika don awo bitigitigi ika do ika sebeni ke sugoro kilo kemeni muga ni sanikela nana abado ko nindo ni mo ke amodel ko na reka do ministry yera na ka groupe agara barai ana bodo da ka yaro DNCC che kwali mbain belebele bai bugadari otimati ki nu ma bele to bi ka kikono fana amodel ko na re sebeni kala ko ye kelenye wuli ka jo boloka amodel ko na re ka don bingani ani jamana don toroli abi dabla jaku yala wallahi sisa numéro do debina si ko mi ma numéro vert ni tara bitigi kono amodel ko na re bengera prix minunga kata soro o prix kele te ibo numéro wele ibo numéro wele ni biti no te ni nyoro ina ni fe sa fe sisa sa ni ndaina adia o yoro be amadel kono o biti digi o yokungo soro de me muna gouvernement e wuli ka job beke ka juro deme amadel kono re ka do fe do be e ka do salendi saro lable de do anima tola ni be kunye jamana do mi se ka mina soro no yala ga do ko ni nyetugu le do anda dabla sabla mali do be ni gela yere te ulu ninguti lafia ministre jala mugutigi aya jira ka fo tinye ble mi woni jamana fama bele jele farala kasa alabna ndeme kleflena abana ni munye sebanye anyemi izalo ka bo l'express kono telimangoro karamoga da batu ngora na ndega do teliala minye ka do Fatimata ma cham kone minye ka do CMS oluka kiboro atigido apmana akoi ka do barawo bara ni do tike wati ni wati ka mauka hakili na ukoko e ka do bara biketu wa afo ma urutini dongo do ameta nga segina nona yele matiye maubito ko so kasala wa ka do munye magonya kila mauye olu yere bi dimina ngoya sebani kala ko ame domina iko bi ogole ya bana PCMS la amasoro la ka fo nyema munu be bi uye hakili soro ukele do ku kuma ka ke kelenye bi mawo ma be ne bi chake CMS kono abela jerele ka se ka donya kura usoro korole mimbula ko kologuriya e ka do uyo bara udamina ere kaba sabula uye kalansigi uko mima ko renforcement de capacité mawo la kokoli ku hakilu kwa e ka do doka fara donya uka bara ka doninga dona kare e ka do hakili na imetalike ola ma munu be no lu garsige donala odoye Shuabu Hamadu Traore
ale y'a ka nisɔndiya jira i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen to a la k'a yira k'a fɔ CMS bɛ fɛn min kɛla nin ye nin bɛna kɛ i k'a dɔn nafasɔrɔba de ye olu ka baara kɛcogo ma wa maa minnu magoɲɛw bɛ ɲɛnabɔ ye olu yɛrɛ kana gɛlɛya sɔrɔ i k'a dɔn u ka magoɲɛw ka teliya wa a ka kɛ fɛn nafamaba ye sɛbɛnnikɛla ko minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu bɛ baara la olu ka ɲɛmaa ka danga ale y'a bila o da kelen na a ko olu kɔni de y'a kanu kɛlen ko ka jateminɛ caman kɛ k'a yira k'a fɔ n'u ma tigɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka maaw ka dɔnniyaw lakɔgɔ ka to k'u hakili kɔrɔsiyɛn i k'a dɔn ko baara a bɛ sen sumaya o tuma ni hakilina kura min talen filɛ nin ne bɛna kɛ bada ye maa o maa bɛ ca kɛ CMS kɔnɔ u ka baara n'u ka baaraminɛw dɔnni ani ka se ka hakiliw falen waati ni waati waasa hali bi n'a ka bi u bila ala ye fɛn min kama o bɛ se ka kɛ bele haki ye maaw ka magoɲɛw ka ɲɛnabɔ jango maa tɔɲɔlenw ni maa minnu bɛ yen ni dɛsɛbaatɔw don ani minnu si janfan bɛɛ olu caman bɛ baara kɛ nin yɔrɔ kofɔta ninnu hukumu kɔnɔ o tuma olu bɛ se ka na u magoɲɛw ɲɛnabɔ ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye ka sɔrɔ u ma degun cogo min na kunnafoni filɛ an ye min bɔ u ka kunnafoni di so yɔrɔ la i bonya bɛ min na i m'a fɔ ko CMS ya awɔ directeur min bɛ yen bi ko Kɔnɛ la hawla wala quwwata ayi non an mago b'o de la cadre an mago bɛ cadre baarakɛla ladiriw awɔ i fɔra ka muso min dɔgɔ fɔ macamu ayi ni ko b'i n'o cɛ kɔni a banna baara ɲɛna o tuma a banna a bɛ girin de ye ko kabako o tuma a banna Amadou Konare n bɛ bolo bugɔ ka don a don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant o don min ye Umaru Bagayɔgɔ Bagayɔgɔ Umaru Bagayɔgɔ i k'a dɔn ale bɛ Kayikaw fɛ yen ale de ye kunnafoni in lase Bagayɔgɔ ko di Amadou Konare n'an m'an jan don an yɛrɛ la tiɲɛ n'an ma jateminɛ kɛ ni ka hakili jagabɔ kɛ awɔ Amadou Konare k'a dɔn jamana in a bɛ ne ka kɛ waman sigi mɔɔw b'an kan an yɛrɛ dama bi ɲɔgɔn kan o ti bɛn Amadou Konare k'a dɔn kɛwale cɛjuguba sigi maa 24 Amadou Konare k'a dɔn tɛgɛ dara olu de ka sariatigiw fɛ i k'a dɔn u ko dɔ ma mandat de dépôt u ko dɔ ma contrôle judiciaire Amadou Konare musokɔrɔba min ayiwa n'u y'a bɔnɛ a nin na k'a tigɛ ni bese ye musokɔrɔba min n'a tɔ ye ko jogu siri be Amadou Konare k'a dɔn a ka foro kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko ayiwa min kɛra dugu min n'u k'a ma ko Lani Modi Amadou Konare nin bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn in na Sibiri don Jokalo tile 31 Amadou Konare k'a dɔn bɔtala kɛ musokɔrɔba su de kan min ye jogu Sidibe Amadou Konare k'a dɔn k'a tigɛ awa ni bese k'a bila bɔrɔ kɔnɔ a ka foro fankelen fɛ sɔgɔmada joona fɛ juma don fabaw Amadou Konare k'a dɔn olu de bara ka ɲini sa kiiritigɛlaw fɛ sɛbɛnnikɛla ko u yɛrɛ kun y'a ɲini koyi k'a fɔ su in tigɛtigɛli k'u b'a jeni Amadou Konare nka tasuma de ma se ka mɛnɛ su in na abada i k'a dɔn u kamana gɔngojugu sa u ye awa woro ni senw tigɛtigɛlen fara ɲɔgɔn kan ni ka sɔrɔ k'o fili a bɔ foro kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko sariatigiw kɔni bɛ ko in kan k'a sɛnsɛn u ka minɛni kɔni an bɛ donni min na ko bi maa 24 sɔmin kelen don olu bɛɛ lajɛlen k'u niyɔrɔ sɔrɔ ko in na dugu yɛrɛ alimami minɛnen don dugutigi minɛnen bɛ Amadou Konare k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen u ko min ma mandat de dépôt nin kɛra jumadon utukalo tile 5 maa 5 wɛrɛ bɛ yen Amadou Konare k'a dɔn sɔmin kelen don u kana taa yɔrɔ si sariatigiw ɲɛnama ko in yɛrɛ dun kɛra cogo di a ko dugu min n'a bi ko fɔ a bɛ kilomɛtiri 80 de b'a ni Kayi cɛ min ye awa Lani Modi maraka duguba don Amadou Konare i k'a dɔn wulikajɔ ni jateminɛw bolo kan dugu in a sigilen ka ca san caman ye gɛlɛya min bɛ maraka jamanaw na Amadou Konare o gɛlɛya kelen ye a b'o dugu de fana na min ye sigi koyara Amadou Konare k'a dɔn maa minnu bɛ sigi la san kɛmɛ 5 sigi koyara u ni ɲɔgɔn cɛ Amadou Konare k'a sababu kɛ jɔnjɔnko kuma in i k'a dɔn o taa ka segin de bɛ sen na Amadou Konare o taa ka segin min bɛ sen na musokɔrɔba min ye jogu ye a n'a kɛ a yɛrɛ fana nana muruti awa jɔnjɔnko kuma in na Amadou Konare k'a dɔn muruti in kɔni o de kɛra sababu ye k'a ka gɛlɛya yɛrɛ bɛɛ lajɛlen dabɔ dugulamɔw ko a ma minnu da ye dugu ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ i bɛ ban jɔnɲako kuma ma walima jɔnɲako in i b'a fɛ ka muruto ma foro min b'i bolo anw bɛɛ ma kɛ de foro in d'i ma Amadou Konare k'a dɔn nin damada de bɛ burusi kɔnɔnaw na i k'a dɔn ayiwa anw bɛɛ ma kɛ de ta ye dugukolo ye anw de ta ye foro ye sigiyɔrɔ diri bɛnbakɛw ma o tuma an b'an ka foro bɔsi o damada Amadou Konare k'a dɔn maa bɛɛ foro min kan k'a ci kɛ san 50 san 60
ni kibo nana ma sumani minuna a dahrin bebe min yaro dobi fara gelaka musoroba in laba nana min gesa atara kai ko fe kati shoni da kiritikelaw la kiritikelaw ko ni wuli ka joke kai ka kiri dajala aka furo ka sagama ta aka furo aka ta aka chike amadal kunare semane kala ko musoroba segle de flow la kana minye awa furo a chikeli ye min ye foro tigɛli musokɔrɔba segilen filɛ ka na amadou konare k'a dɔn awa kuma min n'a nana ibiri foro in kunna i k'a dɔn juin kalo tile 10 muso wɛrɛw bɛ yen a n'a kɛ olu ye awa hɔrɔnw ye o muso 5 nana jɛ musokɔrɔba in na k'a sɛbɛkɔrɔ dasi foro in kɔnɔ a ma ɲɛ min kɔ i k'a dɔn a labanna tuguni ni ka taa awa ta da bɔgɔ jɛnɛ kan o y'o muso 5 minɛ k'u bila mandat de dépôt la amadou konare k'a dɔn awa sariyatigiw kɔni ye wuli ka jɔ kɛ min ye jateminɛ ye a ɲinina k'a fɔ muso minnu minɛna n'u y'a bugɔ k'u ka bila amadou konare u ye musokɔrɔba wele n'a sɔrɔ a jɛnna ni liberté provisoire ye a ko a ma jɛn'a ye amadou konare k'a don min kɛra muso ninnu sɛgira kaso kɔnɔ o wuli ka jɔ ni jateminɛ maatɔ minnu bɛ yen dusukun ka fɛngɛ sabula nin ko in damada ni sɛtanɛ donna na ka ban a bɛ yanga amadou konare a wa sɛbɛnnikɛla ko o ma waati bɔ musokɔrɔba in kɔni denw nana foro kɔnɔ k'u bina foro in jigɛ i k'a dɔn jama bɔra fa bɛɛ lajɛlen ni ala y'a ci ka dabadanya kelen kɛ yan i k'a dɔn an b'a bɔ n'a nin na denw ye ala minɛ sa ni ka taa so i k'a dɔn musokɔrɔba kelen kɔni bɛ taa ka segin la a ka furunin kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko ma min a musokɔrɔba in bɛ taa ka segin la jumadon i k'a dɔn a denmisɛnw ye to doni ka bɔ so u bɛna di musokɔrɔba ma foro la u nana ka kule k'a bɔ fa bɛɛ fɛ ni ka wele ka dɛsɛ jogu siribe an na mina jogu ma anna mina amadou kunare k'a dɔ sɛgɛ kunba sɛbɛnnikɛla ko u tora ka foro yaala sa ka taa sɔrɔ bɔrɔ dɔ kɔni bɛɛ i k'a dɔn hadamaden sogo tigɛlen don a nana dɔ tigitigi k'a dɔn k'a fɔ ale don wele bilala awa i k'a dɔn sapeur pompier ani sariya tigɛlamaw ma olu kɔni nana wuli ka jɔ kɛ o kuma min ye su in ye ka yamaruyali kɛ sabula a kun diɲɛna u k'a sutura amadou konare kabini o ko nin kɛra sa k'a dɔn kunnafoniw a cɛlancɛ la fa bɛɛ lajɛlen bi ta fɔ min ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ani sariyatigiw ye olu kɔni m'a bila dagirinda la sabula olu sɔminen don k'a fɔ maa min ni maa min bɛ sɔrɔ ka ko sɔrɔ a la maa 24 tɛgɛ dar'olu kan amadou konare k'a dɔn dugu alimami o minɛnen don dugutigi minɛnen bɛ amadou konare yarɔ dugu yɛrɛ banna sa sɛbɛnnikɛla ko nin sɛgɛsɛgɛliw de bɛna kɛ sababu ye min b'a to a bɛ dɔn an bɛ min fɔ ka daninga amadou konare anw ka nin jamana in jamana dumanba jamana basigilen amadou konare i k'a dɔn walada dɔw bɛ yen kokɔrɔ dɔw bɛ yen amadou konare k'a dɔn an n'olu dara an n'olu bɛ taa nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ a bɛna ni tiɲɛni ye n'a bɛna ni maafa ni bɔnɛ amadou konare a ko k'a ka lajɛ k'i ɲɛma jɔnni na e ko an tɛ bita in bila yan bita bɛ bila yan yan'an ka bita bila janjo k'a fɔ mali gendarme bɛɛ kun k'a daminɛ u ka ɲɛmaaba Lansana Tamba ale bɛ kan 1 na olu bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaaba o de ye le directeur général de la gendarmerie o jɔnni général de brigade Samu Mɛnkɔrɔ Jakite fila don a ye mun kɛ gendarme bɛ baara min na n ko ninnu ye nin wale nin kɛra su min fɛ 1h du matin u ye maa 11 cɔmi wa a Lansana Tamba bɛ nin ju la ale bɛ kan 1 na an b'u fo ko gendarme k'an bɛ garde à vue la CB bɛɛ ka bonya bɛ yan waati sera